corrompus, ignobles, qui se taisent quand l'Afrique est en danger, ne sont que les vils instruments de l'impérialisme et du colonialisme. Chokoroba ni musokorobaw aboraka ni laseli mɛn nin ye tasibilade wa nin kan ka kɛ hakilijagabɔ ye farafina den bɛɛ lajɛlen fɛ bi yaasa farafina bɛ se ka jɔ a yɛrɛ kolo la farafina ka bɔ ŋɔniya la ka meleke a yɛrɛ sen na yaasa farafina ka taaɲɛ baaraw ka se ka o don galama na o baaraw ka dabila ka sabu kɛ farafina mago bɛ lafiyala bi ni kun ye laseli ye an ye min kɛ bi kɔnɔnajɛlenya kan ye o ni bi bilasirali kan ka ɲɛsin farafinden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ waati sera jɔnya juruw ka tigɛ farafina ka balo a yɛrɛ la ni ka jɔ a yɛrɛ kolo la k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya dafalen sɔrɔ yaasa ka kɛ sodanso ye diɲɛ sekolabaw ɲɛkun tilenna nin ye o laɲini ye k'o di farafindenw bɛɛ lajɛlen ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kɔnɔnajɛlenya kan o ni an ka bi bilasirali kan na k'o lase aw ma an b'a fɔ aw ye ko aw bisimila aw ka bi dɔn kibaru o kɛnɛ o kɔnɔna na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka fɛnkɔrɔbaw an b'a fɔ aw ye ko aw dangana ko kura aw ka bi dɔn kibaru o kɛnɛ o kɔnɔna na hali bi an bɛ to farafina ka bɔɲɔgɔnla caw baaraw la ni an taara anw yɛrɛ faso mali o kɔnɔna na jamana minisiri min bɛ yen ni ale ka caw bɛnnen don jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔliw la ni o ye minisiri Ablaye Diop ye a ye dantigɛli kɛ ni laseliw la o cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ye a yira k'a fɔ an faso mali a bɛ dakun de kan dakun min bɛ k'a fɔ jamana in bi bonya o ye wajibi ye wa jamana in ka sɔrɔdaw bi bonya i mana kɛ maa o maa ye k'a fɔ i nana baaraɲɔgɔnya la i ni jamana in cɛ i bɛ se ka na i ka sɔrɔ ɲini nka i k'a dɔn k'a fɔ nin fana ye jamana ka sɔrɔ ye i k'i hakili to o waleyaw la wa jamana ka bonya o ni a ka karama o ni a ka yɛrɛmahɔrɔnya i ka o bonya ni ka o sabati ni maa min kɛra o baaraw kɛbaa ye bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ i ni mali aw bɛ se ka bɛn ko la nka ni maa min bɛ k'a fɔ i ye ngɔri don nin kelen kelenna fɛn o fɛn na i k'a dɔn k'a fɔ nin jamana in a bɛ baaraɲɔgɔnya teriya sira a bɛ a bɛɛ lajɛlen tigɛ ani i ni ɲɔgɔn cɛ ni waleya min taara jamana marabaw fɛ ni de kɛn bɛ ka diɲɛma dabali ban kosɛbɛ nka jamana yɛrɛ tigɛ yɛrɛma hɔrɔn ye tant que ni waleya ninnu ma sabati jamana min kɔnɔ minisiri Ablaye Diop a kun ye ɲɛfɔli kɛ an ye nin na o cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka fara ɲɔgɔn kan an ka lamɛnni kɛ o la jamana minnu bɛ kɛnɛma n'olu ka lasigidenw b'an cɛla yan nɔ wagati ni wagati an b'u fara ɲɔgɔn kan pour que ka sigi ka fɔ kɛ jamana bɛ lahalaya min kan k'o ɲɛf'u ye baara minnu fana bolodara pour que an ka taa ɲɛ k'o fana walanwalaw ye gɛlɛya minnu b'a la pour que o fana yɛrɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an minnu yɛrɛ ye jamana ɲɛmaaw ye f'an n'u ka sigi an hakilinata ye min ye k'o f'u ye bɛnka sɛbɛn in bolonɔ donna la maliyɛnw de ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ waleya a bɛ waleya maliyɛnw ka nafa de la mɔgɔ si t'an ka jamana fɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ kan mɔgɔ si tɛ an ka jamana ka problème dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan donc ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ f'i ka dɛmɛ nin bila o hakilina de kɔnɔ an y'a f'u ye an bɔlen kɛra CEDEAO la a dara mun de kan parce que an y'a yira k'a fɔ nin jamana in ye Modibo Keyita ka jamana de ye CEDEAO ye sira minnu ta olu tɛ taa o sira fɛ a bɛ komi u ye farafinna kelenya o hakilina yɛrɛ janfa donc an ye AES fana sigili fɔ o kun de la an ko parce que u y'an ta k'an bila kɛrɛfɛ de ko an sanctionné na mɔgɔ tɛ kuma an fɛ nin y'a san kelen ye an ko bon an yɛrɛ caman farala ɲɔgɔn kan an faralen ɲɔgɔn kan a ye idéw fana d'an ma donc an y'o de matarafa k'a fɔ an bɛ lakanani baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ sɔrɔ siraw yiriwa donc nin kɔni an ye nin bɛɛ walanwala lasigiden ninnu ne hakili la u ye faamuyali sɔrɔ a la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hakili la aw bɔra ka minisiri Ablaye Diop ale ka nin dantigɛlikan ninnu lamɛn ni waleya ninnu sabatibaliya o ni nin waleya ninnu bonyabaliya kulu fɛ kulu min de bɛ k'a fɔ ni a bɛ fɔ a ma ko CEDEAO o de kɛra waleyaw ye waleya minnu bɛ k'a fɔ an faso Mali a ye i yɛrɛ minɛ CEDEAO ka jɛɲɔgɔnya la ka sabu kɛ nin kulu in bɛ ka kɛ ŋɔni ye ni ka don Mali sen na ni ka i fereke Mali ka
taɲɛ baaraw de la. O kama u y'u yɛrɛ minɛ ka fara Niger kan o ni Burkina Faso. Olu minnu ye u yɛrɛ tɔgɔ da k'u ye AES jamanaw ye. Ni AES jamana maa saba bɛɛ lajɛlen i yɛrɛ minɛ ka bɔ nin kuluba in na, ka da kan nin kulu in bɛ ka kɛ kulu ye, kulu min bɛ ka fɔ u tɛ ka baara kɛ ni farafina ka hakilinaw ye. U bɛ ka baara kɛ ni u ni dungɔ o ni nazaraw ka ni dungɔ de. Ni o sira in ma bila bɛɛ k'a dɔn ka fɔ u ni Mali, Niger, Burkina Faso olu tɛna se ka baara kɛ ka sabu kɛ olu bɛ yɛlɛma hɔrɔnya de ɲini k'u ka jamana k'a lakana. Jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔ cogoya min. Jamanaba ninnu bɛ se ka jɔ u yɛrɛ kolo la yaasa k'u ka siniɲɛsigi ka u waleyaw la sabati. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni kun ye Abilɛ Jɔp ale ka laseliw ye. Nka yanni an ka bɔ kuma o fana kɔnɔna na, aw k'a dɔn k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaa Kolonɛli Asimi Goyita ye. A ye nin dantigɛlikan in de kɛ, dantigɛlikan min ni tasibila dantigɛlikan don ka ɲɛsin jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma, hakaja farafinden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen. O de ye k'a fɔ ko jɛgɛ fanga ye ji ye, wa fanga min bɛ jamana masakɛw la o ye jamanadenw de ye. I m'a ye ni jamana min ko a bɛ fɛ ka bɔ nɔgɔ la siraw ta, min ye nazara ye, u bɛna don n'u ka fɛɛrɛ jugu ye jamanadenw de la yaasa ka se ka o fanga in firi, u bɛ se ka u sago sɔrɔ jamana na cogoya min. Ni waleya kelen in taara ni ka an faso Mali sɛgɛrɛ. Kolonɛli Asimi Goyita ni ale ye fanga furacɛ fanga ɲɛmaa ye, a yɛrɛ ye dantigɛli kɛ nin na. A ye a yira k'a fɔ jamanaden bɛ komi i n'a fɔ jalatigɛba de ni ani jugu ni ɲɔgɔn cɛ. Ni a farila jugu kan, a k'a dɔn k'a fɔ jamana na firi. Nka n'a farila ninw kan ni o ye jamana yɛrɛ marabaw ye, a k'a dɔn k'a fɔ jugu o na dɛsɛ an faso la. O kama ko a bɛ a ɲini jamanadenw fɛ hali bi u k'u fanga fara jamana marabaw fanga kan yaasa jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ka se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ cogoya min. Kolonɛli Asimi Goyita a ye dantigɛlikan min kɛ hakili jigin don k'a lase jamanadenw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye AES jamanaw ye. Hakilina mun taara u fɛ o bɛ se ka jiri cogoya min, a ka kan nin bɛɛ lajɛlen ka nin kumakan in lamɛn ni ka baara kɛ ni a ye i faso o kɔnɔna na. Kolonɛli Asimi Goyita a ye laselikan min kɛ aw ni ne an ka fara ɲɔgɔn kan an ka lamɛnni kɛ o la. Kuma dɔ bɛ n tɛ fɛ ka n da maga la, mais n b'a fɔ sababu kelen dɔrɔn de kama. Sababu kelen dɔrɔn Maliyɛnw bɛ ka muɲu mun kɛ jamana ye, parce que jamana bɛ yɔrɔ min na sisan fɛn saba de don: jamana ɲɛmɔgɔ, jamanadenw ani jamana jugu. Donc jamana ɲɛmɔgɔ n'aw ka jamana bɛ k'a ta ye a bɛ kɛ jamanadenw sago ye, ani jugu bɛ kɛlɛ. Donc hali fitiri o ye jamanadenw de. Ni jugu bɛ jamanadenw sɔrɔ ka foro kan u bɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɔni a wolo ka ko banni. Ni jamana ɲɛmɔgɔ fana jamanadenw sɔrɔ ka foro kan jugu bɛ dɛsɛ. An b'o de kan. Tuma min na fanga yɛlɛmana ko tuma o 2020 yanni an ye jamanadenw bila k'u ka sigi ka kɛ concertation n b'a to jamana transition bɛna sigi cogo min na a bɛna mara cogo min na gouvernement bɛ sigi cogo min na. Donc hukumu kɔnɔna la Faransi président kelen k'a mɔgɔ bɛ ne la, donc o tɛmɛna n ka directeur cabinet fɛ. Donc o jamana in o président de ɲɔgɔn sɔrɔ ko Faransi président mɔgɔ bɛ na, an ka mɔgɔ bɛ na, a ka mɔgɔ bɛ na. N ko basi t'a la. Effectivement an ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na, an ye foli bila a ye ko jamana ko tɔgɔ di, an ko non mɔgɔ bɛ sigi a ko la n'u bɛnna mun kan wala baara bɛ k'o kan. A ko mɔgɔ saba b'ale bolo, ko mɔgɔ saba bolo, mɔgɔ saba olu ka mɔgɔ ye olu ka ɲi. Dɔ bɛ se ka kɛ transition président ye, dɔ bɛ se ka kɛ premier ministre ye. Ko bon n'a sɔrɔ ne bɛ se ka bɔ k'olu mɔgɔ saba déclaration kɛ dɔrɔn olu mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ dɔrɔn président ani premier ministre o bannen quoi, non o kuma t'a la. Jamanadenw bɛ sigi a fɔ la, n'u tilala o mana bɛn mun ma an bɛ baara k'o kan. Hakili b'a la a don a ko ne ka sabali, ko n'i tun bɛ kuma fɔ IBK ɲɛna a b'a k'a bɛ taa miiri k'i b'a to miiri la fo IBK taara, donc ko ne k'o dabila. Ne ko kuma t'a la dɛ, jamanadenw bɛ sigi a fɔ la, n'u bɛnna mun kan an bɛ baara k'o kan. An ma ɲɛ kuma na a taara ka sira fɛ fanga sira fɛ. O tɛmɛnen kɔ jamana wɛrɛ bɛ yen fana jamanaba u ka lasigiden nana k'a fana mɔgɔ bɛ na, o nana ni tɔgɔ fila ye, o fana olu ka mɔgɔ ye. Ko n'an bɛ se ka kelen kɛ président transition ka kelen kɛ premier ministre ye, an kumana an ma ɲɛ la o fana bila. Sabanan an ni CEDEAO ka discussion négociation gɛlɛyalen yan, Ghana président invité Ghana a don ni ministre wa kelen kun don ani n ka directeur cabinet ani n ka conseiller dɔ an taara Ghana. Donc an taara selen Ghana
an y'a sa président ninnu ka mali lahala f'u ye mun b'a to u bɛ se ka an faamuya cogo min na mun b'a to an ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na an taara se président ma o maninka ye maninka ninnu kɔnɔ jɛlen u bɛ se galon tigɛ la donc an ye fɛn ɲɛfɔ a ɲɛna a ko k'an kana yɛlɛ ale ma an kana yɛlɛ ma cogo k'an kana yɛlɛ ale ma dɛ k'a fɔra k'an ye mɔgɔ dɔ tɔgɔ di k'o kɛ mali président transition an ka mɔgɔ tɔgɔ di an ma mɔgɔ tɔgɔ di dɛ a se ka tigi tɔgɔ fɔ a ɲɛna bon tuma min na an bɛna ɲɔgɔn daminɛ dɔw nana fana ko non ko bɛ ka ɲi sisan ko non ko ne ko mun ko ka ɲi ko non ko karisa ne yɛrɛ de bɛ transition kɛ donc gɛlɛya nana yɔrɔ la mais n bɛna kunkolo dɔ fɔ n ma nin bɛɛ fɔ ne mun na faransi n'a ka mɔgɔw jamanaba mun nana n t'o tɔgɔ fɔ ni mɔgɔ min i hakili la miiri i b'a dɔn mɔgɔ mun don olu n'u ka mɔgɔ ni mɔgɔ bɛɛ bɛ villa mali kɔnɔ bi ni si ma sa nin bɛɛ bɛ bɔlɔla mali kɔnɔ faransi n'a ka mɔgɔ 3 o jamanaba o n'a ka mɔgɔ 2 CEDEAO olu n'u ka mɔgɔ ne ko nin bɛɛ la n ko mali jamana ka mɔgɔ mali ka mɔgɔ jɔ nin bɛɛ la ko n'an m'an jɔ an jɔyɔrɔ la u b'an ka jamana ɲagami ka d'a ma bon k'a fɔ n b'a fɔ o la k'u ka faamuya tintin bilen tintin an ka jamana ka k'an sago ye sinon a bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago ye fo maliyɛnw de ka sɔn a ka k'u ta ye quoi minnu bɛ don ko wɛrɛ kɔnɔ ka bɔ kɔnɔ mɔgɔ si tɛ na ko maliyɛn ko ka di maliyɛn cɛ ka o cɛ man ɲi u bɛ n'u ka nafa sɔrɔ sira la u bɛ n'u ka fɛn na ni mɔgɔw ka mɔgɔ sigi jamana mali kunna a b'u ka baara kɛ dɛ a b'u ka baara de kɛ o yɔrɔ a ka kan maliyɛn de b'u ka mɔgɔ sigi min b'a to maliyɛn ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min na donc n y'a fɔ dɔrɔn k'a da nin yɔrɔ de kan maliyɛn ka degun min kɛ k'a fɔ a kana fili bilen fili tɛ nin ko la bilen n'a bɛ ko kɛ a jija a ka kɛ maliyɛn ka latigɛ kɔnɔna u ka laɲini kɔnɔ min b'a to mɔgɔ tɛ kɛ maliyɛn tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago ye o tɛ mɔgɔ bila maliyɛn ka mɔgɔ bila maliyɛn mun tɛ maliyɛn ka laɲini sabati mun mɔgɔ min bɛ jamana wɛrɛ kunna olu ka laɲini sabati. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka fɛnkɔrɔbaw i n'a fɔ an ye a fɔ aw ye cogoya min nin jamana in bɛ dakun de kan dakun min de bɛ k'a fɔ a bɛ taaɲɛ dakun de kan ka jamana in ka yɛrɛma hɔrɔnya o ni jamana in ka danbe o ni jamana in ka seko la ko o yira diɲɛma na ka tila ka yira diɲɛma na k'a fɔ jamana in bɛ bolo kan bolo min de bɛ k'a fɔ a bɛ ɲɛnabɔ jamana in marabaw de fɛ wa jamanadenw ka haminako o n'u ka jɔrɔnako ye min ye o de bi waliya faso in kɔnɔna na o taaɲɛ baara min sabatilen don an ka jamana marabaw fɛ min ye fanga furakɛ fanga ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita ye a y'o de fɔ a ka kumakan tɛmɛnenw na a ye a yira k'a fɔ jamana in kun bɛ ɲini ka kɛ jamana kelen tigi caman de o kama hali jamana marabaw u sago kun tɛ jamana in ka taaɲɛ baaraw la ka da bɛnkan dɔw kun bɛ jamana in maracogow la bɛnkan min de kun bɛ a dɔ la tant que o bɛnkan in ninnu bɛ jamana in kun tɛ se ka lafiya fiyewu ka da kan an maraba jugu minnu bɛ o ni an donna jɛkulu jugu minnu na olu de kun kɛn bɛ ŋɔni ye jamana in sen na yaasa a ka taaɲɛ baaraw ngɔriw bɛ se ka don o la cogoya min o kama olu n'a ni bi cɛ u ye wulikajɔw de kɛ wulikajɔ minnu bɛ k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye jamana in ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka segin a ma cogoya min an danbe o ni an ka laadaw o bɛ se ka yiriwa cogoya min jamana in bɛ se ka balo ni a yɛrɛ cogoya min ka jɔ a yɛrɛ kolo la a ka laɲini ye min ye ka se k'o sɔrɔ yaasa a ka taaɲɛw bɛ se ka sabati cogoya min o wulikajɔ ni o cɛsiri baara min bɛ kɛ jamana marabaw fɛ min ye fanga furakɛ fanga ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita ye a ye nɔgɔ bɔ a la pewu ka sabu kɛ a ye a yira k'a fɔ jamana in maa si tɛna jamana in ka cakɛ jamana in pilasi la wa jamana in de bɛ wuli ka jɔ a yɛrɛ kolo la a ka laɲini ye min ye o bɛ se ka sabati cogoya min kolonɛl Asimi Goyita a kun ye laseli in kɛ min bɛ a yira k'a fɔ jamana in kun bɛ ɲini ka kɛ jamana kelen tigi caman ye a ye dantigɛlika caman fɔ yaasa malidenw ka se ka faamu sɔrɔ ninnu ka laɲini ye mun ye ni o ye nin fanga furakɛ fanga ɲɛmaw ye ka ɲɛsin an faso Mali ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka lamini kɛ o la yaasa an ka se ka faamu sɔrɔ kolonɛl Asimi Goyita o ni a ka marabulonw o bi ca min na faso in ye o laɲiniw o bɛ se ka dɔn cogoya min an ka lamini kɛ yaasa an ka se ka faamu sɔrɔ jamana kelen tigi caman an b'o de kɔnɔ an b'o waleya de kɔnɔ jamana kelen tigi caman maliyɛnw ka laɲini bɛ yen an ka laɲini an ka jamana kan k'an ta ye
an ka jamana lakana jamana wɛrɛ minnu bɛ yan olu fana n'u ka laɲini don an ka laɲiniw tɛ kelen an ka yetaw tɛ kelen a tɛ se ka ɲɛ cogo si la dugu kelen tigi caman fo dugutigi kelen de ka don a la donc soit Mali jamana maliyɛnw ta a bɛ k'an sago ye ou an fana bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago ye o de kun an ko o de tɛ kɛ donc an bɛ kɛ an yɛrɛ ye an ka jamana bɛ k'an ta ye donc an bɛ sira ta sigi o tɛ sira mais an kɔni t'a dɔn mun b'a la mais an kɔni bɛ taa an b'an sago ye nin donc maliyɛnw an kun y'o sira de ta donc a sira kun tɛ taa gɛlɛya dɔw kɔ dɔw siranna est-ce que nin bɛ se ka ɲa nin bɛ se ka ɲa mais n'i bɛ nin baara sugu kɛ i dusukun tɛ a tɛ kaba i bɛ tilen ka taa i tɛ kɔsi yɛrɛ voilà donc k'a fɔ an na janfa kun ka bon kojugu barika kun ka bon janfa kolon kun ka ca kojugu ne sigira président la juin kalo tile 7 san 2021 o juin kelen tile 9 san 2021 Francis lasigiden mun bɛ yan a nana ni sɛbɛn dɔ gafe dɔ ye o gafe kɔnɔna la ko OTAN a bɛɛ OTAN don OTAN ka jɛkulu dɔ de tun kan ka sigi Mali la k'a fara Barkhane kan k'a fara Takuba kan k'a fara MINUSMA k'a fara G5 kan o de tun y'o gafe ye ko an ka sɔn ma an ko ayi n ko donc nin ko fila ye a bɛ fɔ an ka jamana kɛ wɛrɛba ye nin y'an ka jamana tilali fana sira de tatɔ ye tancogo la an ko o kuma t'a la u ye taga segin bɛɛ kɛ an ma sɔn bon an n'an sigi an miiri n'i y'a ye tubabu bɛ nin kɛ o tɛ se ka nin k'u yɛrɛ ma quoi sababu dɔ bɛ yen donc n ko kabini mɔgɔw ka lajɛ gafe min b'an ni tubabuw cɛ lakana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma accord de défense u ka lajɛ ko nana an ka lajɛ mun de b'a kɔnɔ parce que u tɛ se ka nin k'u kun fɛ an ye gafe ni kuluba k'a ɲini k'a dɛsɛ an ma se ka gafe ye k'a ɲini affaire étrangère la k'a dɛsɛ an ma se k'a ye k'a ɲini défense la an ma se k'a ye donc gafe de tun tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ka bɛnkan m'an n'u cɛ donc an taara tubabu yɛrɛ ka site de kan ka taa internet ka site kan ka na k'a kalan ka télécharger ka imprimer ka na a kalan donc an y'a ye accord défense o sɛbɛn min b'an ni ɲɔgɔn cɛ u ye dɔ de fara ko protocole additionnel u y'o de dayɛlɛ ka yɔrɔ bɛ kɛ donda ye donc n ye cabinet mɔgɔw bila ka gouvernement mɔgɔw fana ta olu ka fara ɲɔgɔn kan u ka lajɛ bɛɛ k'i ka secteur lajɛ défense ka lajɛ mun de bɛ mun man ɲi jamana yɛrɛ ma mun man ka sariya sɔsɔ mun man ka yɛlɛma wɛrɛ sɔsɔ justice fana ka lajɛ justice kunda mun de bɛ yen affaire étrangère mun de bɛ yen ministre des finances économie la an ka sɔrɔ mun de bɛ yen minnu tɛ ka bato affaire étrangère bɛɛ ka lajɛ k'i ka baara kɛ mun b'a to fɛn min b'a kɔnɔ n'a tɛ jamana nafa an ka lajɛ o de kɔnɔna na an y'a dɔn ko cɛnni kun kelen don cɛnni kun kelen don parce que hali a gafe yɛrɛ kɔnɔ hali ni tubabu ye maliyɛn faga maliyɛn ɲɛmɔgɔ de olu de kungo don olu kungo tɛ gafe fana kɔnɔna la n'u ka minɛn donna sisan a tɛ ko maliyɛn k'a la dayɛlɛ mun de b'a kɔnɔ u bɛ donna cogo min na u bɛ bɔ n'a tɛ a tɛ ko mɔgɔ si la k'a lajɛ o fana gafe kelen kɔnɔ a b'a kɔnɔ an ka jamana sanfɛla a mara b'u de bolo tant que o bɛ a mara b'u de bolo a tɛ ko mɔgɔ si la k'a wele n'u ma yamaruya d'i ma donc an ko sisan nin tɛ bɛn donc an ye cabinet ani gouvernement mɔgɔw bila u ka lajɛ mun de ka ɲi an ma mun n'an ka sariya sunw bɛ taa mun n'an ka fɛn bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ u k'o baara kɛ olu baara de kɛ komi G5 Sahel sommet tun bɛ yen ani tubabu ka président kan ka ɲɔgɔn ani président wɛrɛw an b'a kuma fɔ yan donc o de hukumu kɔnɔna la effectivement an nana an ye sommet kɛ an y'a fɔ tubabu ka président ɲɛna o y'a sɔrɔ ko u bɛ bɔ Idara fan fɛ ani Tɛsɛlɛ fan fɛ k'u bɛ taa la zone des 3 frontières Mali ni Burkina ni Niger cɛ k'u bɛ taa yen an ko non a tɛ kɛ ten sɛbɛn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ lakana hukumu kɔnɔna la n'a kan ka taa a b'an n'a dɔnniya mun b'a to an bɛ se ka labɛn c'est comme mɔgɔ mun e bɛ so kɔnɔ i bɛna bɔ so kɔnɔ sisan mɔgɔ wɛrɛ kan ka don n'i kan ka bɔ i kan ka fa tigɛ na ne bɛ bɔ nin don masina in na ne bɛ taa n bɛ taa ni n ka télé n bolo n bɛ taa ni n ka fauteuil n bolo n bɛ taa ni minɛn n bolo n'i bɛ jɛ i ka na i ka na ni bolo sinon ne bɛ taa ni ta in bolo donc n'olu bɛ taa u kan ka fɔ an na an bɛ taa nin don a y'a labɛn ni minɛn b'an bolo an bɛ taa ni minɛn ye a nana n'o minɛn ye mun b'a to yɔrɔ lankolon kana bila mais bɛɛ y'a faamuya k'a fɔ bɛɛ n'i ŋaniya don a kɛ kun ye yɔrɔ kun ka to juguw bolo parce que n'an ma labɛn a kama ni n'olu taara jugu bɛ yɔrɔ minɛ donc o kɔni o yɔrɔ bennen o de ko mun na an y'a fɔ n ko non baara tɛ an bɛ bɛn ko de kan olu bɛ taa yɔrɔ la u ka nafa sira bɛ yɔrɔ min na u bɛ taa yen u ka président yɛrɛ y'a fɔ olu bɛ na yɔrɔ yɔrɔ u bɛ ka nafa sira de ɲini ne min ta yen kɔnɔ o y'u kungo de u b'a fɔ n'u ka bɔ a la.
cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a bɔra ka jamana ɲɛma kolonɛl Asimi Goita a ka dantigɛlikanw lamɛn. A ko olu bɛ sira min kan, sira do n'i bɛ a sira ta i t'i i kɛrɛw filɛ wa i t'i kɔsin k'i ɲɛsin. Hakilina min b'i la, kunkilenna min b'i la, i b'o o sira in dɔrɔn de ta. Min mana taa bɔ o kɔnɔ o ye jamana in garijɛgɛ ye. Wa an ɲɛ b'a la k'a fɔ ɲumanw dɔrɔn de bɛ ka bɔ nin waleya ɲuman ninnu kɔnɔ ka ɲɛsin faso ye Mali ma. Dɔw kɔnɔ ganbɛ k'a fɔ nin jamana in ye i fosi ka bɔ CEDEAO la. Jɛkuluba joli joli de bɛ an faso Mali kɔnɔ. Jamana in ye i kɔdɔ jɛkuluba hakɛ min na. Yala o kɛra sababu ye ka jamana in firiwa. An ye G5 Sahel ko an ye o bɔ jɔya. Ka MINUSMA ko o bɔ jɔ. Faransi ni a ka kɛlɛcɛw k'olu gɛn ka bɔ an faso Mali kɔnɔ. Yala jamana in ye kɔlɔlɔ jumɛnw sɔrɔ o la ni ɲɛta baaraw tɛ. Kabini nin jamana ninnu bɔra an faso Mali kɔnɔ, an ma foyi sɔrɔ ni kunnaja tɛ. CEDEAO min de bɛ k'a fɔ o kɛn bɛ ka nin jamana ninnu ta u gɔnɔma ni o ye Sahel worodugu yanfan jamanaw ye, ni o ye Mali, Niger o ni Burkina Faso ye. N'u ye ŋaniya ta ka kulu sigi, kulu min de bɛ ni o bɛ tali kɛ AES kan, ka tila ka dantigɛli kɛ ka da CEDEAO bɛ ka gɛrɛntɛ min ta ka ni jamana ninnu sɛgɛrɛ u bali u ka taaɲɛ baaraw la. N'u ye ŋaniya ta k'a fɔ u bɛ bɔ o jɛkulu la, yala jugumanw bɛ min? A dɔ la ni a ma kɛ ni ɲuman ye, a tɛ kɛ ni juguman ye koyi. Choguel Kokala Maïga ni ale ye jamana marabolo ɲɛmaa ye, a ye dantigɛli kɛ Asimi Goita u ka nin hakilina ninnu tali la ka bɔ CEDEAO la, wa tila ka jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ min ye an faso Mali ye ko bita kɔ bita ɲɛ u tɛ CEDEAO ko la. Min ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa ni o ye Kapitɛni Ibrahim Traoré ye, ale yɛrɛ ye dantigɛli kɛ a ko u tɛ hakilina foyi ta u kunfɛ, wa n'u ye hakilina o hakilina ta seginkɔ ti a la, an ka taa de don. A y'o kɛ ka diɲɛma jaabi, wa hakilila bɛɛ lajɛlen ye o dantigɛlikan ninnu mɛn. Nigerikaw fɛ olu ka jamanadenw bɔra ni ka nisɔndiyaba kɛ ka da kan ko Niger fɛnɛ y'i kɔdon CEDEAO ko in na. Nin jamanaba saba bɛ se ka dɛsɛ ka jɔ u yɛrɛ kulo la cogo di, k'u ka Saheli kungow lakana ni ka tila ka taaɲɛ baaraw sabati. Ne ma da o la fiyewu k'a fɔ u bɛ dɛsɛ k'o kɛ. Choguel Kokala Maïga ale yɛrɛ ye dantigɛliw kɛ Mali ka bɔli ko la CEDEAO ko la. O ni a ye kuma caman fɔ ka malidenw hakili jigin ni ka tila ka hakili sigi kumaw fɔ ka da kan nin jamana in maa tɛna ɲɛdonna kɛ an faso Mali la. Choguel Kokala Maïga a ye min sɔrɔ ka lase an ma, an ka tulo ma da o laseliw fɛ. An ka président ko an bɔra CEDEAO la pewu. Accord d'Alger min signera olu fɛ, Ala ka hinɛ la, ka dayɔrɔ suma. Maliyɛnw yɛrɛ y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u bɛ jɛkulu dɔ sigi min bɛ n'u ka ko ɲɛnabɔ. Mais k'a fɔ minnu nana maliyɛnw faga ka taa fɔ kulu de y'u faga, k'an bagabaga ka ti dogo dɔ fɛ ko k'an ka tu fɛ ka wele an tɛ taa masi bara ni dalen dɔ i yɛrɛ la na Mali la an ka baro kɛ. Jamana min b'o kɛ ne y'u ka histoire la i ye tamasiri d'u ma, olu fana tun bɛ kɛlɛ la o. Armée sera jugu ninnu la u ko k'u bɛna bɛn. Dɔ bɔra fo Vatican ka na ko l'église Sainte Egidio k'ale b'a fɛ Algériens kana u ka bɛn. Algérie gouvernement kuma ko bɛn kɔni kɛra ka ban, aw ni minnu kan ka bɛn o ye cinikɛlaw de ye. N'u b'a fɛ an ka bɛn a kana Algérie an ka bɛn. Mais c'est la même chose qu'on a dit. Aw bɛ taa ninnu sigi aw fɛ k'a fɔ k'an kana. Un État va se déplacer pour avoir des terroristes. On ne le fera pas. Il y a comme ça, il faut histoire k'aw b'a dɔn a ye mun kɛ ɲɔgɔn ye pour que jamana ka taa ɲɛ. N ko président ko bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Mali la politiciens ka hakili ɲuman sɔrɔ ka kuma, jagokɛlaw k'a ka jago kɛ, plombier k'a ka baara kɛ, soldats ka kɛlɛ kɛ. Ni bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la jamana bɛ taa ɲɛ.
ebe ne ta ka ta kele ke Kidal e ko ni ba donc qui perdira à l'entrée de Kidal là kata marfa di ne ma ko ne ka do Kidal e ne ko nte do de ibada so da sore ni mbeto kuma la mais so da su do bena bana he ka kuma ka cha ne ko ni beteme ulu de ka kele do donc ni be yo la jamana betanyo kabni an sigira ni a fo benyana ni minnu be baara kɛ u sere a caman be salin kɔnɔ u b'a fɔ min ma ko M5 RFP sisan dɔ yɛrɛ ko dimina ko ne yɛrɛ y'u fili n ko tɛ mɔgɔ fili moi je n'ai pas dansé à ami mais il faut dire la vérité n y'u sigi n k'u ma an ye chance de sɔrɔ soldats ninnu peut-être denmisɛnninw don 40 ans 50 ans ne kɔni tɛ dɔn ni politique la ni 40 ans 50 ans dɔn o bɛ sɔrɔ min bɛ sɔrɔ ka risque in ta mɔnɛ de bɛna bɔ Mali la o n'an ma tugu ko k'u dɛmɛ an ka bɔ place ko ni kuma ninnu la an ka tugu ko ka Mali ka bɔ mɔnɛ ka bɔ Malien la fɔlɔ parce que olu ma taa kalan livre la u ma taa u bɛ yen o u y'u bali ka dumuni kɛ u y'u bali ka kɛlɛ kɛ u y'u bali ka foyi kɛ u y'a bɛɛ ye donc n'an m'u dɛmɛ n'olu ma réussi c'est-à-dire an ka kɛlɛ ye fu de donc an ko ne y'a fɔ bɛɛ ye maa si kana place ko kuma fɔ ye maa si kana marché ni fɛn kuma fɔ ye n ka bureau la parce que maliyɛnw bɛɛ ɲɛna n'i ye ɲɛmɔgɔ ye i b'i ka bulon suru yɔrɔw la i b'i mêler marché la i ka fɛn la i bɛ jama premier ministre i bɛ don i ka bureau kɔnɔ i bɛ bɔ bɛɛ bɛ siran ɲɛ n ko ne ma n'o la o an nalen maliyɛnw ye fɛn dɔ ɲini u ko lakana ala barika la président min de la défense ani chef militaire ni soldats ninnu ala barika la a bɛ kasi maliyɛnw ko la lutte contre la corruption yurugu kɛlɛ ani ka mɔgɔw faga fu o bɛ sen na bi dossier dɔ bɛ Mali la maa si kun tɛ sɔrɔ ko fanga bɛ se ka maga a la a bɛ sen na maliyɛnw ko kɛlɛ in wulila parce que fanga ye namara de kɛ donc élection in fo jɛkulu dɔw ka sigi min b'u kɔlɔsi min tɛ gouvernement ta ye o ye organe unique indépendant des élections pour que ni élection banna n'olu ye min fɔ hali min ma s'a ma u k'a to yen a sigira peuple malien ko a bɛ san 20 ɲɔgɔn bɔ président b'a fɛ ka constitution yɛlɛma u tɛ se an ka ko bɛ kɛ k'a yɛlɛma constitution yɛlɛmara le président a signé l'acte de naissance de la 4e République le 22 juillet 2023. Le peuple est mini, ka yelama do Mali la. Donc pour ka kɛ ay balion bewele ou quoi qu'il dit ñoma. Les assises nationales de la refondation. Neni président Koumana 2AD akonema kidi des assises ambena munde ke sisa parce que chama be ko assises be ke do assises teke aye barouke le président a tranché assises kake hakilna mimbula hakilna mimbe M5 mogola ni malien werela anga malien to weli kana nu farala nyonka o de malitai o kera bi fe mu fana beke ina fo assises kera kuranede ni be kuma do ba fo ko assises national de a demandé do rete assises mi be assises ko no ta don re ba fo don ko assises de afo ka so ru ko kuteta o don kele min bora la beba kalama. Tout a été dit. Premier ministre clivant, il est minoritaire, il est du nord, Magotaka parti bolo. Onga akwa donc afo alibi sedao jamana to munumbe geleya beka do ukan doni ni antara Senegal kaufe abe wati bobi Senegali dabe aye nga sunowati aye kadaka hakilna mimbe ye jamana nyemala ka osigi jamana donka ote ufelaye onga ko nana geleya tugoya mi ode ka fo kalafili mi kumbe ka fo odogodambe Senegal jamana ka
min ye Senegal jamana ɲɛma Macky Sall ye a ye a ɲini k'a fɔ ko a b'o o bɔ o dɔgɔkɔrɔ. O bɔlen min kɛra o dɔgɔkɔrɔ o kɛra waleyaw ye waleya min bɛ k'a fɔ o ma bɛn Senegalikadenw ma. U bɔra ni ka u ka dusumakasaw yira ni ka bɔlɔnkɔlɔnnaw minɛ ka pinɛw jeni yaasa k'u ka dusumakasa yira diɲɛma na. O nana laban fɛn min na o de ye sisijugu fili ye lakana tigilamaw fɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma. An bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye basigi ye o sabatilen tɛ Senegalikaw fɛ yen. Nka cogo min aw ka se ka faamu sɔrɔ nin lahalaya ninnu na, kun jumɛn de la Macky Sall a bɛ ka nin waleya ninnu ta ni ka a ka jamanadenw sɛgɛrɛ. An ka kolo min bɛ ni ale ka ca bɛnnen don bɔlɔlɔsira kunnafoni di carili baaraw kan, o ɲɛmaaba min bɛ ni o ye Bu Mabel Jawara ye, a ye dantigɛli kɛ nin ko in kan. A ye min sɔrɔ ka lase an ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw, an ka lamɛnni kɛ o la yaasa an ka se ka faamu sɔrɔ Senegali yɛrɛ a bɛ dakun min na bi ka da kalafili bɔli a dɔgɔkɔrɔ jamana ɲɛma Macky Sall ale fɛ. An ka kulomada Bu Mabel Jawara a ye dantigɛli kɛ ni lahalaya ninnu na yaasa an ka se ka faamu sɔrɔ. Macky Sall tɛ ka bɔ fanga la o. Macky Sall ni y'a faamuya b'a la Ado u ye mission min d'u ma o b'a laban parce que olu de ko k'u bɛ se ka AES ci. Olu de k'u bɛ se ka Assimi éliminer, olu de k'u bɛ se ka Ibrahim éliminer. Donc i ye wari minɛ tubabu la i b'a baara kɛ. Ou ça oui. Ou la mission c'est d'éliminer l'un des présidents de l'AES. C'est la raison pour laquelle la France sait très bien que ni moi, et même autant des gens appuyés. Macky Sall a fait exprès. Nous avons un projet de Macky Sall qui lui permet maintenant de baser sur une clé installée au Sénégal, qui fait Abidjan, qui est installée au Togo, donc on a installé au Nigeria. Parce qu'ils ont perdu le Sahara, le Sahel. Toi, vous, le Sahel perdu. Donc, nous, pour le Sahel perdu, il faut qu'on interroge dans les pays du Golfe. Donc, aux missions de bien nous ni présent nous boulot. Donc, nous boire ensemble, donc nous avons une mission. Moi aussi. Et puis, ils ont pour mission aussi d'éliminer l'un des présidents de l'AES. Mais est-ce que Bibi n'a président quoi, on a pas dit, Macky Sall a candidat est gagné. Mais il y en a 100. Est-ce que mon système est cassé d'eau? Donc, nous avons une mission de devoir fouiller autant installé dans les pays du Golfe. Au lieu de déterminer que c'est ça. Entre Burkina et Togo, il y a tellement d'attaques. On a Karouba qui a attaqué. Parce que Terrousou va commencer à boire Sahara là, c'est ça. Terrousou et Sahara perdu quoi. Mali, Arménie, Nigerie et Yafomea Bala et Sénégal sera nous ça fait ça. Mais on a présent de Terrousou invité à la nuit. Est-ce qu'il y a là nous avons contrat qu'il y a autant. C'est la raison pour laquelle le Mali, l'AES s'est retiré de la CEDEAO. Parce que l'AES est Sénégal, nous, Macky Sall est devenu l'esclave des Blancs. Toi, vous-même, vous avez fait un travail. Ati ataw bon toi ati Macky Demindo ni gabakuru fili wula ka ko tieni mege tieni na c'est pas le Sénégal qui perd c'est la France qui perd France est entreprise du Sénégal Gelara ko Macky Sall ne peut plus résister parce que faut commencer à faire les Macky Sall il va faire les mauvais et c'est pas que la France va sur la nyami là France va sur la nyami Sénégal sur rasul le va pas émission ngé folo là ka tiri wuli ka to si Macky Sall go be so ka sur rasul be so ka ta boy France va sur rasul aussi Macky Sall place là. Ah bon, c'est là-bas. Non, mais il y a des gens qui ont oublié d'enfants. C'est là où on va communiquer là. C'est là où a félicité. C'est là où il a félicité parce que son autre beaucoup intérêt défendu. Il a osé trahir la démocratie du président du Sénégal à bien France État. France là, c'est beaucoup de feeling à tenir. Ni réalité, c'est une semaine que c'est pas mais ça quoi armée à carrément État. Armée de France là sur la Soudan. Aïbi si bala. Ah c'est quoi d'entrer nous? Vous. Mais moi. Quoi d'entrer où? Moi qui ai les milliers morts pour il fait un coup d'état quoi. Ni de coup d'état. Mais ni Djili bon tiara, yoro tien tiara. Ni Sénégal yoro tien tiara, la France va conserver son intérêt avec Macky Sall Bouy ka sorasi doski. C'est pas quoi Gabon tout comme na. Avec Macky Sall Bouy ka sorasi bari ni nyamami mbula yo. Abaka sorasi doski. Donc jamana janfa de na nini mbey. Macky Sall ka Bazoum ni nga. Ka Bazoum nga français mo kote mo lawo. Aka ibela ni nga. Français be tegere fi ku ni tara ka boy domina wa fi me ko bo abaka interlaje asim ma fo aku yale wile ka président choisir non mo ko ka beaucoup inu e partenaire tout boulot tous les présidents qui ont trahi leur pays ou bébé nimsa kelingeli ici gala adam là c'est déjà commencé la révolution c'est partout président bouclier au takaboui
Non, moi, je ne sais pas si c'est une manière de saboter la décision d'Assimi. C'est une manière de saboter l'AIS. Parce que nous, mais nous, on définit un moment où Assimi n'a fait. Aïe, tout bête, qu'on a boumé le côté, qu'on a sur Wargo de Mounasimi Blagnon. Ils ont tout fait pour décourager la transition à l'armée catholique. Ok, donc 530 millions d'aller à partir de la Bénin, quand vous avez parti de la Fambef. Vous voyez qu'elle a joué 530 millions. Ne de bora kafo. On a débat politique tout, notre politicien est même malade. Oui. Donc, on parti, mandat, justice peut vouloir nous partir, on poursuivi tout. On va partir, qui sont imprégnés, pour le transition soutenue jusqu'à vie. On va y. Non, nous y a Guéléa. Nous y a Guéléa pour ta table, n'est pas accordé. Comme une cible qui m'a déclaré, ne ko ngo asimi mo ngom na nyongo ka boka ko feke comme asimi te kuma mais o ka fo ni war côté ne montant mo fo nduma montant info ka fo do ni u baraba mo jabi o ka fo na ko galonu ni ko galonu mi so ji tof 50 millions par mois ko de ko no versera sous total ko ko la réconciliation ministère bologa donc il sera en position la réconciliation là tout se joue là-bas et même on a la pression que Mali ko police territoriale qui a police territoriale. Au police territoriale, mon frère n'est pas. Moussa. Non, Moussa, c'est un Fagadi. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Au lieu de voir désarmer pour cantonner, ils n'aiment pas ça. Et l'Union européenne demande que faut qu'on fasse dans ma police territoriale. Le gouvernement a dit que Warbo, ne devait pas comment foyer bi. Nous sommes baratés. Wanimi et Ndala menem dit trop fort. Maintenant, on a la pression que, il a la pression que quand Wardi, uniquement que Mali la police territoriale engagée. Ni Mali qui ont engagé tous les combattants terroristes là, au Loubek, mais la police territoriale. Alors que à quoi le désarmé dit, Fobi Sema n'a pas été désarmé. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont amené une liste de 120 000 combattants, et 12 000 combattants, tu m'excuses. On en a dit. Et pour les 1800 éléments Mounutara, auquel est armée attaquée Gao. Au cas où une protection est mise à tout, au élément qui n'est pas faré, au défini armée attaquée Kidan. Donc, on a l'ici de transition. J'enfant, tu demandes transition dans Daneval. Donc, parce qu'il voit que l'armée monte en puissance, la transition avance bien. Sinon, très trou banchela. Billahi très trou banchela. Ne diafo. Vous ne m'avez pas donné tellement de temps. N'a dimi directement d'abord. Où qu'on a nettoyé, on n'a pas voulu. 50 millions par mois. Oh, pour aïe, aïe, embrasser là ou là. Nous, et après une heure, 20 ans, nous avons fait ça. Non. On va faire un partenariat individuel bilatéral avec tous les pays membres de la CEDEAO. Pour preuve, il est prêt à travailler avec nous. CEDEAO d'où peut barakeni ASC et Kilingeli, mais à CEDEAO Togodi. Hey! Halala jete kui, ou ne bouga intérêt de là, ou bien comment nous faut CEDEAO et Riangero. Quand vous avez téléphone, tu as oublié le ASC président au Wadon, ou bien même pour souffrir au Wadon. À présent, quelqu'un ne peut pas me voler la mille fois. Ou pardon. C'est là qu'on est couché. Nous voulons ça en français. Oh, un contrat de CEDEAO, il n'aurait pas ni mon chien. Non, c'est là qu'on va pas collaborer de façon bilatérale. C'est là où nous avons baraqué. C'est la rupture. Non, non, non. Entre CEDEAO de là. Mais on dit que baraqué sur beaucoup de domaines. Et sur beaucoup de plans, dans beaucoup de domaines. Ça, on va continuer. Et tu verras comment le Mali va gagner. Le Mali va, l'AS va remporter. Qu'est-ce qu'il y a là? Parce que Bibi n'a ni Sénégal, ni opposant de la Sénégal, Sénégal ASI là. C'est ça que la France ne veut pas. On a trouvé Sénégal, élection repoussée, qu'a fait sous Béga, Maxal obligé. Mais il est obligé. Parce que son roi se fait dans le Sahara Sénégal, ou en Kété Bessena. Soit il y a ces pays là où il veut son, il veut soit où ça. Et c'est ça seulement. Voilà. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw laseli an bɛna kuncɛ ni laseli min ye o bɛ tali kɛ sekushɛl ni ale an ka goloma sirilen tala dolacila minnu kun bɛ yen n'u kun taara ɲɔgɔn danna kɔwarikaw fɛ
ni ala ka latigɛw bolila an faso Mali kan Côte d'Ivoire ka anw ci 2-1 o waleya baara min kɛra a ma bɛn jamanadenw caman ma dɔw yɛrɛ ye a yira k'a fɔ ko an ka dolacilaw u ka entraîneur min bɛ ni o ye Sékou Chel ye ko ale de ye kɛra sababu ye bɛɛ y'i ta fɔ nin ko in na nka aw ka dɔn k'a fɔ min ye Sékou Chel ye a ye a seko ni a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa an ka samatasɛgɛw u bɛ se ka sebaya sɔrɔ cogoya min nka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ni ne aw bɛɛ lajɛlen bi a dɔn hali ni a y'a sɔrɔ an ye denmisɛn ye k'a fɔ sɛgɛ kɔni o tɛna se ka sama ta ka taa diɲɛ yɔrɔ si hakili jagabaw de kan ka kɛ waleya min de bɛ yen waleya min bɛ kɛ sababu ye yaasa nin sama in bɛ se ka ta cogoya min sɛgɛ in fɛ k'a sɔrɔ a bɔra ka sɛgɛya golow la ka kɛ bagan wɛrɛ ye walima ka kɛ fɛn wɛrɛ ye fɛn minnu bɛ k'a fɔ olu bɛ se ka sama ta ni ka a kɛ a sago ye nka min ye Korema yɛrɛ a ɲɛma danka ni o ye honorable Fɔnba ye ale ye CNT ma ye a ye dantigɛli kɛ nin lahalaya ninnu na ka ɲɛsin jamanadenw ma k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kan ka nin dolacila ninnu ka ɲɛma min bɛ ni o y'u ka degeden karamɔgɔ ye k'a fo ka waleɲuman dɔn ka barikada kosɛbɛ a sera ka jamana in dolacilaw ko u labɛn cogoya min hali ni a y'a sɔrɔ an ma se ka sebaya sɔrɔ nka bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a dɔn k'a fɔ nin denmisɛn ninnu u tun bɛ se ndolanci la a ye min sɔrɔ ka lase an ma ni o ye avocat Sidiki Fɔnba ye an ka lamɛnni kɛ o la o bɛna dansigi kɛ an ka bidon kibaru la. Sékou Chel n'o ye nin bo ye o de danga tun bɛ wuli Mali nɔfɛ an tun b'an si kɛ an tɛ entraîneur ɲuman sɔrɔ an tɛ fasoden ɲuman sɔrɔ cɛ ne ko den tɛ bi a tabaga de bolo wa Eric Sékou Chel a bɛna taa ballon tangeur place de la wa penalty joli sɔrɔ la entraîneur y'i ban arbitre y'i ban ka dɔw di dɔ dira an yɛrɛ ma an y'o jɛ o tuma na a bɛna i kɛ joueur sen ka t'u place la wa le Mali n'a jamais eu une équipe aussi offensive ka nin bɔ ka équipe dɔ sɔrɔ min b'a ɲini ka bidon ka ɲini ka kɔfɛla ɲini ka kuma i b'anw de ye k'an ka jɔ makaran bi kana don mais an t'a ɲini k'a don mais ninnu u b'a makaran u b'a dun mais den bɛ bi a tabaga de bolo o de y'a to n bɛ min fɔ a ɲɛna dɔrɔn nin bɛ Asimi ka ladiriya de yira wa ne ye min fɔ n bɛ segin n ka kuma kan koyi nin ko in a banna ta a diyara ne Fɔnba ye bilahi a diyara ne ye cɛ anw tɛ ko fila gere koyi cɛ maliyɛnw ka hɛrɛ bɛ nin na ka tɛmɛ an tɛmɛnin kan parce que an bɛ ka maliyɛn kɛ an minnu bɛ Bamakɔ yan an bɛ ka maliyɛn kɛ an minnu bɛ panpan réseau sanfɛ mais ni kasara tun bɛ se maliyɛn dama mun ma ka t'u ka butigiw ci ne ma nimisa ko la diɲɛ kɔnɔ n ye kuma min fɔ n'u y'o kuma politiser ka taa mɔgɔw ka butigi ci bilahi ni ne tun b'a dɔn n t'a fɔ parce que ne kun kɔnɔ n ko yɛlɛma kɛra diɲɛ kɔnɔ quoi ja halisa yɛlɛma ma kɛ yɔrɔ dɔw la fɔlɔ donc an kana kɛ sababuya ye maliyɛn minnu bɛ Côte d'Ivoire ka taa gɛrɛgɛrɛ se olu ma olu bɛ k'a ɲini ka don n'a ye yan maliyɛn caman de sigilen bɛ yen o maliyɛn mun bɛ yen n'a fɔra ko ka gɛrɛgɛrɛ se olu bɛɛ ma bi an b'a kɛ cogo di. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni de bɛna dansigi kɛ an ka bi laseliw la an sera ka minnu kafari k'o lase aw ma bi tarata donya février kalo tile 13 san 2024 ni an bɔra yan sisan an bɛna an kunda yɔrɔ min kan o de ye kunnafoni dilaw ka soba ni o ye maison de la presse ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don arajosow ka tasibila donna ka se ka kunnafoni so yɛrɛ ka a ɲɛfɔ maaw ye u ka se ka faamu sɔrɔ a la o ni a nafa ye min ye o ni a ka cɛw kan ka kɛ min ye an bɛ taa o kɛnɛw kan n'an ye min sɔrɔ o kɛnɛ kan dɔ nataw la an na o fɛnɛ kafari ni ka o lase aw ma ni an yɛrɛ wulila ka n'a sɔrɔ nɛgɛjuru sɔrɔ siraw la o ye 78 15 37 14 78 15 37 14 aw ni